sigiyɔrɔw la an minnu bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ayo bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla kunungo juma an ka jamana ministre ɲɛma General de division Abdoulaye Maiga ale kɔni ye kuma ta Nations Unies aw ka lasigiba kɛnɛ kan New York kaw olu fɛ yen nɔ min yɛrɛ la Abdoulaye Maiga ka discours kɔnɔna la a y'a da maga kuma mun na bakuruba la o dɔ de kɔni bɛ tali kɛ farafin jamanaw ka yɛrɛya o la ni o ye souveraineté des peuples africains o kɔfɛ a y'a da don min na o de ye kɔni ye banbagaci wale tigilamaw ani ka dɔn ka fɔ basigibaliya min kɔni kɛlen don ka farafina jamana olu sɛgɛn ani ka taa se fɛn min ka dɔn ka fɔ ɲɛmaya baw kɔni tɛ ka u da doli min kɛ a ko dɔ olu la wa o kɔfɛ a y'a da don kuma wɛrɛ min na o de bɛ tali kɛ fɛn min conseil de sécurité min yɛrɛ kɔni bɛ min kɔni kɛlen don ka tilenbaliya ta ka farafin jamanaw yɛrɛ o kɔni sɛgɛrɛ a y'a da don o la wa o kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko puissance ba minnu kɔni bɛ yen nɔ n'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin juguya kɔni ta ka farafina jamana olu sɛgɛrɛ ani ka taa farafina ka ɲɛtaga ka o siraw olu sɛgɛrɛ a y'a da don o la min yɛrɛ la a y'a ka kuma dɔ fɔ ka a kan kɔrɔta ni a ye ni o de kɔni ye ko farafina kɔni tina ta k'o kɛ den kɛrɛfɛ jamana ye tuguni ko wa ko farafina bɛna a ka yɛrɛya a bɛn'o lafasa Abdoulaye Maiga ka kuma kuncɛli olu kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko AES jamana ko siranya fansi tɛ u la wa k'u tɛ siran fosi ɲɛ u b'u ka hakɛ ɲini wa u nakun ye min ye u b'a kɛ wa u b'a ɲɛ sɔrɔ. An bɛ taa an ka jamana marabolo fɔlɔ kɔnɔna la Kayi ka olu fɛ yen nɔ fɛn min ye Kayi lakana tigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la a polisilakaw ka bolofara min ye ko k'a jɛ ka sanga n'u ka wuli ka jɔ ni o contrôleur principal yɛrɛ ye Tapa Uri Jalo ye u ka wuli ka jɔ sera ka to septembre kalo tile 23 ani septembre kalo tile 24 ka tigɛ kɔni kɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ jatigɛ wale kɛbaga dɔw yɛrɛ kɔni na n'u yɛrɛ ka baara tɛ fosi ye ka bingani wale ta ka ɲɛsin maaw yɛrɛ o kɔni ma kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko septembre kalo tile 23 ka sanga ni attaque do ka sanga ni opération dɔ kɔni kɛli ye min kɛra sababu ye ka maa fila siga kɔni kɛra olu la minnu kɔni tun bɛ moto o sanfɛ minnu yɛrɛ kɔni na fɛn min ɲɛnaminimafɛnw caman tun bɛ u bolo moto sanfɛ ka a ladogo bagaji dɔ yɛrɛ o kɔnɔna la kuma min na sɛgɛsɛgɛli busamisɛnninw kɔni tugula a yirala k'a fɔ fɛn min cannabis o biriki 17 de kɔni tun bɛ a kun ni a bɛ f'o ma ko chambre indien furakisɛ min fana bɛ yen nɔ ko tramadol o plaquette 400 fana kun yɛrɛ a kunna minnu dosage bɛ a ta 250 grammes la ka taa bila 225 grammes o yɛrɛ o kɔni ma ka sanga ni o dugusajɛ ni o bɛna septembre kalo tile 24 ma intervention wɛrɛ fana kɔni kɛra min sera ka kɛ sababu ye ka maa dɔw fana minɛ u kun bɛ ka fɛn min u ka jatigɛ wale yɛrɛ kɔni labɛn ni o ye tentative de cambriolage quartier ma fɔ min ma ko Benkunda min fana kɛra sababu ye ka tigɛ kɔni kɛ u la ka da ka u kɔni kun bɛna maaw bolo fɛn caman yɛrɛ de kɔni suyɛ mɔgɔ minnu kɔni minɛ la u makulu ka ca ni wagati in na u bɛ Kayi polisilakaw olu bolo ɲangili min kan ka da o kan o na ta ko sɛgɛrɛ Bankasikaw olu fɛ yen nɔ samiya bɛ ka taa a kuncɛmayɔrɔ la nka a yirala kɔnɔ dɔw kɔni bɛ ka jigin Bankasi marabolo dɔw la u ka foro kɔnɔnaw la ka u ka suman sɛnɛnenw ka olu kɔni dun min yɛrɛ la a bɛ kɛ cɛnni ye sɛnɛkɛla olu ma a kunnafoniya yirala alamisa don septembre kalo tile 25 Ɲamiya ani Jan dugu kɔnɔna la ko kɔnɔ kɔni jiginna ni dugu fila forow de la ka u ka suman sɛnɛnenw kɔni ka o dunni o daminɛ wa o kunnafoniya kelen fana ye a yira ko tarata don septembre kalo tile 23 dugu min fana bɛ yen ni a bɛ f'o ma ko Pisa Bankasi marabolo kɔnɔna la alibi kɔnɔ kelen ninnu jiginna in fana ka olu fana ka foro kɔnɔna ka o tiɲɛni daminɛ min kɛra sababu ye ni dugu saba kɔni forotigiw bɛɛ lajɛlen ye u ka ɲɔtigɛ waleyaw kɛ ɲɔni fɛn min kɔnɔ ninnu ka dankari kɛ u ka samiya la ka d'a kan walasa ka se ka dansako kɔni kɛ u la dankari kɛ kɔnɔ na ko fɛɛrɛ fila bɛ yen nɔ walima a bɛ kulekan caman bɔ ni u bɛ boli ka bɔ yen walima ka to ka mankan caman kɛ u ka boli ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Gundamkaw olu fɛ yen ni nɔ fɛn min ye fɛn ɲɛnamani dɔ fana kɔni jigilen don Gundam marabolo kɔnɔna la min bɛ ka dankariba kɛ u ka sɛnɛkɛla olu la a kunnafoniya kɔni cɛrila fɛn min ye producteur de la zone du Fagibini ma olu fɛ minnu yɛrɛ kɔni ka baara nakɔ baaraw ye ni o bɛ tali kɛ minnu bɛ ganw sɛnɛ fo ka taa se sɔ olu ma ani woson fo ka taa se nabulu olu ma ko fɛn min ye fɛn ɲɛnama ninnu kɔni bɛ ka jigin u ka nakɔ kɔnɔnaw la ka u ka nin fɛn sɛnɛnen ninnu de kɔni cɛ min kɛra degunba ye u ma ka da ka u bolofɛn caman kɔni tiɲɛna a senfɛ nka k'u bɛ wagati min na i ko sisan balofɛnw caman kɔni fana u ma se o ma n'u bɛ tali kɛ ɲɔw la fo ka taga se keninge ni malo olu kɔni ma k'an bɛ wagati min na i ko sisan u kɔni ma se olu ma fɔlɔ
Marakakan ale tɔgɔla don o bɛ laɲɛnamaya farafina gun kan septembre kalo tile 25 ka sanga ni UNESCO ka classement ye Swahili kɔfɛ Marakakan ale de bɛna jɔyɔrɔ filanan na kan min fɔlen no farafina gun kan ka tɛmɛ kan bɛɛ lajɛlen kan ka sanga ni o okumu de ye kɔrɔna ye fɛn min association culturelle soninke olu kɔni ye lajɛba kɔni labɛn ka sanga ni bi sibiri septembre kalo tile 27 ye min bɛna kɛ sababu ye o kɔni bɛna Marakakan ka o laɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna la ka d'a kan kabini septembre kalo tile 25 kana bila bila a bɛ ka laɲɛnamaya min yɛrɛ la Abdurrahman Silani ale ye ACS Mali Marin Kafo o président ba ye ale kɔni bɔra ka kuma ni u ka donba o ye Seko ni dɔnko bina ko kan ka sanga ni kunungo septembre kalo tile 26 ye san 2025 an ka jamana Petit Prince du Congo Sidiki Jabate ale kɔni bɔra ka kunnafoniya di dɔ kɛ a ka bɔlɔlɔsira sanfɛ Facebook min na a ye a yira k'a fɔ ko ale ni Nigériens ka dɔnkilidala bɛ Wizkid ko o kɔni bɛna bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ ni o ye collaboration ye ka baara dɔw kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ min yɛrɛ la a kɔni ye kunnafoniya ninnu cari ka sanga ni kunungo ye min bɛna kɛ ni featuring olu yɛrɛ o kɛli ye min bɛna kɛ ni kora ani rap ni o ye i ka dɔn k'a fɔ Wizkid ale ka genre ye Jamana ministre de la sécurité et de la protection civile général de division Daoud Ali Mohamedine Ali bɔra ka kunnafoniya lase kɛ kunungo juma septembre kalo tile 26 san 2025 min na a ye a yira k'a fɔ ko ka sanga ni an ka jamana passeport biométrique malien o koɲɛw ye ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ wagati min na ko sisan ko prestateur olu kɔni bɛna fari min na a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye ni maa min kɔni mago bɛ passeport la ni wagati laban na ko a sɔrɔli koɲɛw ma nɔgɔ ka d'a kan k'u bɛ ka baaraw kɔni amélioration camanw de kɛ a la min yɛrɛ kɔni na kɛ sababu ye kunnafoniya kɔnɔna la a y'a walawala k'a fɔ ko nka ni ala ma basi kɛ octobre kalo tile 25 san 2025 o bɛna kɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛli ye maaw bɛ se k'u ka passeport ɲininiw daminɛ o dati o la min na an ka jamana ministre Daoud Ali Mohamedine ko a kɔni b'a laɲini kɛ an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan ko u ka disposition bɛɛ lajɛlen ta ka sanga ni wagati laban o koɲɛ ninnu ye wa ko a bɛ u hakili lasigi k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma ni wagati tɛmɛna ko a kun ne ka se ka ko kɔni lateliya ka a dilan ka ɲɛ ko ni ala sɔnna ma ko a bɛna kɛ a kɛcogo ɲuman na Kasanga Nations Unies ale ka Assemblée Générale ta ko be segina ko ñew ye mi ka kene wakati na New York ka olu fe ni no o la salle d'African Burial Ground National Monument de Manhattan o ko na la alamsalo septembre kalo tile 25 mi yɛrɛ kɔni na la sigiba kɛra mi laɲini bɔra Sénégal jamana ɲɛma ale yɔrɔ ni o ye Basiru Jomai Faye mi yɛrɛ kɔni a ye rencontre ba kɛ mi na ya fɔ rencontre ma ko rencontre sur la mémoire africaine mi yɛrɛ laɲini te dɔ wɛrɛ ye farafina jamana fɛn fɛn kɔni kun bɛ ka dɔn k'a fɔ lasigi kɛnɛ kan olu ye u yɛrɛ sɔrɔ sali kɔnɔna la min na u ye u da don kuma caman na min yɛrɛ bɛ tali kɛ farafin jamanaw ka yɛrɛya ani ka se ka farafinya tasibila ka o kɛ fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ kan maba caman kun bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ an ka jamana ministre ɲɛma général division Abdoulaye Mayiga fo ka taa se Burkina Faso jamana ministre ɲɛma ma ani farafinna maba caman fana kun bɛ kɔnɔna la amta ko kan kibaru lam ta Qatar ka olu fe ni no abata ma wora boyan ko la munu koni bonena onina ka soro o koni kuntara Qatar jamana kono foka beni siga kuma o la yini de koni na kunnafoniyaw kɔni carila min yɛrɛ la yirala ka fɔ ko ni négociation yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ fɛn min Hamas olu ka délégation de kɔni wulila ka taa Qatar jamana kɔnɔ walasa ka se ka sigi ka kuma kɔni laɲini kɛ fan fila mɔgɔ olu fɛ nka kuma min na u b'o ko ɲɛ olu la yirala ka fɔ k'u kɔni frappe kɛ ni maa ninnu kɔni ka maa wɔɔrɔ bɛɛ o de bɔnɛna u ni na min yɛrɛ kɔni yɛrɛ i n'a fɔ sabotage min yɛrɛ b'a yira ka fɔ ko laɲini kɔni tɛ u la ka fɔ ka bɛn kɔni kɛ waliyaw la Congo Brazza ka olu fe ni no kɛnɛya tigilaman bɛ ni o ye Rita Chaba min ka furu kun kan ka kɛ ka sanga ni kunungo juma septembre kalo tile 26 ye san 2025 min na a dɔnnen don kosɛbɛ fɛn min ka dɔn ka fɔ kɛnɛya ko ta bina kun kan o wagati kelen la kunnafoniya carila ka fɔ kɔɲɔmuso kɔni ale ye dabama ka wele jaabi ka sabu kɔni kɛ ni farigan kɔni tun bɛ a la min kɛra sababu ye ka sɔrɔ kɔɲɔ yɛrɛ labɛnw bɛɛ lajɛlen kelen don a kɛra jigilatigɛ wa a jaw carila kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ ala ka hinɛ kɛ banabagatɔ la ka kunnafoniyaw datugu an bɛ taa Madagascar ka olu fe ni nɔ ka sanga ni Madagascar jamanadenw kɔni bɔlen ka manifestation kɛ ko ka d'a kan k'u bɛ a laɲini kɔni kɛ u ka courant ka segin ka di u ma fɛn min ka dɔn k'a fɔ manifestation ala wagatiw la maaw kɔni tun bɛ ka bɔnɛ o de la nka o ma jamanadenw bali ka bɔ nka manifestation dugujɛ olu kɔni na yirala k'a fɔ a bɛ taa maa tan bɔɲanko la minnu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ka sabu kɔni kɛ ni nin waleya nin kɔni ye min yɛrɛ fɛnɛ na u ka jamana ministre ɲɛsinnen don courant ko ma ale fana kɔni bɔra a jɔyɔrɔ la
mali kunnafoni bɔlɔsira lajɛbagaw ne bɛ dansigi aw ka bi sibiri kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an mɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala k'an si jɔ o ma kɔnɔ